simlai malaktika don kibaru kenega bi kibara mambulu kada kuluka uriga fo duwanza marala irala ka fo ko finitigi saba kɔni bɔnada nin na wa min yɛrɛ ye finitigi 7 ye ko olu kɔni jogina kosɛbɛ. Ayiwa kibara mun sera ma o y'a yirana ka fɔ an ye ko ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra utikalo tile 27 kɔnɔna la tuma min na an ka finitigiw kɔni bɔra ka fɔ k'u bɛ taa u ka baaraw kɔni okumu kɔnɔna la u kɔni kun bɛ ka taga bulukesire ni ale yɛrɛ kɔni bɛ duwanza ani omori kɔni cɛla la tuma min na ni makɔfilen ninnu kɔni bɛ ka taa u ka taga la u selen busuma ni ale kɔni ni bulukesi yɛrɛ cɛ ni o bɛ kilomɛtiri 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ olu kɔni selen ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na u ni majugu dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na tuma min na olu kɔni ni banbagati ninnu karila ɲɔgɔn na u kɔni ye mugu fili an ka finitigiw ma o hukumu de kɔnɔna la maa 7 kɔni bɛ yen nɔ ale bɔnɛla nin na wa min yɛrɛ ye finitigi maa 7 kɔni ye olu kɔni jogina kosɛbɛ wa tuma min na kɔni ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra min yɛrɛ ye banbagatiw ye olu kɔni taara k'u ka maa kelen kɔni su kɔni to ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na hukumu kɔnɔna la ci bilalen ka fɔ finitigi tɔw ye n'u kɔni n'u ka ɲɛmaaw sera ni yɔrɔ kofɔlen na ka taa jateminɛw kɛ ani lakɔlɔsili kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na k'a dɔn k'a fɔ min yɛrɛ kɛra ni yɔrɔ kofɔlen olu kɔni selen ni yɔrɔ in na u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye finitigiw ye u kɔni ka mobili kɔni tiɲɛna kosɛbɛ wa kunnafoni kɔni ma sɔrɔ k'a fɔ ni banbagati ninnu kɔni nana sira min kɔni fɛ ani u kɔni tun bɛ bolifɛn min kɔni na olu kɔni ma dɔn wa min yɛrɛ ye k'a fɔ ko maa minnu kɔni banna finitigiw ka ɲɛmaaw kɔni taara tasibila kɔni kɛ ni makofɔlen ninnu ye ani ka sɔrɔ ka foli kɛ banabagatɔw ye. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kɛnyɛrɛye baarakɛla minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mɛnaka kɔni dugu kɔni fanfɛla la olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna dɔ bɔ u ka baarakɛtaw la yen yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Ayiwa kibaruya min sera ma u y'a yirana k'a fɔ ko ni makofɔlen ninnu ye welewele de kɔni bila k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna dɔ bɔ u ka baaraw kɔni na ko ka jateminɛ kɔni kɛ ko ka sabu kɛ lakanabaliya kɔni cayalen don ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na Mɛnaka a n'a fanfɛla kɔni lamini na wa an b'a yira k'a fɔ ni kɛnyɛrɛye baarakɛla ninnu ye maa minnu bɛ dɛmɛ don dɛsɛbagatɔw ye ani kɛlɛ bɛ yɔrɔ kofɔlen minnu na n'u b'u dɛmɛ furakɛli ani baloko kɔni okumu kɔnɔna la o de ye ni makofɔlen ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko u ka baaraw kɔni okumu kɔnɔna la ko u bɛ ka gɛlɛya caman kɔni sɔrɔla la ko ka sababu kɛ ko hali bi lakanabaliya kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya Mɛnaka yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kabini juye kalo tɛmɛnen kɔni na fo ka taa bila ni okuti kalo in kɔni na ko olu kɔni ye binkani wale 7 bɔ ɲɔgɔn kɔ de kɔni taara ka ɲɛsin olu ma ani suɲɛli wale ko o hukumu de kɔnɔna la u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛn'u ka baaraw kɔni kɛ dɔɔni dɔɔni wa u y'a yira k'a fɔ ko ni yɛlɛma kɔni ma kɛ Mɛnaka kɔni mara kɔni tagabolo la n'o ye k'a fɔ ko lakana kɔni segin ka na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko olu kɔni ka baara bɛ fila la ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ duwanza dugu yɛrɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ji ye tiɲɛniba kɔni kɛ yen nɔ utikalo tile 17 kɔnɔna la. Ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko ni tiɲɛni kɔni bonyana kosɛbɛ duwanza yɛrɛ dugu kɔnɔna la ko ka sababu kɛ ko nin don kofɔlen in na ko san kɔni nana ni a kɔni nana kosɛbɛ ni a ye tiɲɛni caman kɔni don ko so 168 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni binna wa ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko ji ye so minnu tiɲɛ ni dali kɔni tɛ se ka k'o kɔnɔ ko olu kɔni bɛ taga 220 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa ko o hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ ye guvɛrnɛri ale yɛrɛ n'a nɔfɛmaw olu kɔni sera ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka jumadon utikalo tile 27 kɔni kɔnɔna la olu kɔni sera ka taa jateminɛ kɛ ka taa bɔ ye ni makofɔlen ninnu na sabula minnu kɔni ka so binna olu caman kɔni taara ɔkɔlisow kɔni na ka taa yɛlɛma ye janni u ka sigiyɔrɔ kɔni sɔrɔ u yɛrɛ la o hukumu kɔnɔna la ni makofɔlen ninnu kɔni taara bɔ ni so binama ninnu kɔni ye ka taa balo ani sangew kɔni ani dɛmɛ caman kɔni kɛ ni makofɔlen ninnu ye wa k'a yira k'a fɔ u ye ko u kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko u hakili kɔni b'u la k'u ma ɲinɛ o kɔ ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔni na cogoya min na. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ hali bi hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ ye duwanza mɛri ye ale yɛrɛ kɔni bɔra k'a dama kasi kosɛbɛ ni makofɔlen ninnu ye a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ san 30 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko tuma caman san na Mali la ko tiɲɛni caman kɔni bɛ kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛnilama ko bɛ tali kɛ ka taa bila san 2018 na juye kalo kɔni na ko tiɲɛniba dɔ fana kɛra yen tuguni
ko o ni nin bɛɛ lajɛlen kelen k'ale kɔni b'a ɲini ni makofɔlen ninnu fɛ u ka ci lase sanfɛmɔgɔw ye walasa u bɛ se ka na duwanza kɔni bɔ nin gɛlɛya ninnu na cogoya min na ko don n'a nataw la walasa ni san bɛ na tiɲɛni kana kɛ yen yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ale kɔni bɔra ka nin damakasi kɔni kɛ gouverneur n'a ka maaw ye o hukumu kɔnɔna la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u kɔni y'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ta ko u kɔni bɛna baara k'a kan ko wa k'u bɛ ɲɛfɔli kɛ olu fana sanfɛmɔgɔw ye ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ka daminɛ Kati la fo Kayi ni siratigɛ kɔni kun bɛ yen nɔ o siratigɛw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni banna kunun uti kalo tile 27 kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sera ma o y'a jira n'a ka fɔ an ye ko kabini jumadon uti kalo tile 23 kɔnɔna la ko jɛkulu dɔw kɔni kun wulila ka siraw kɔni tigɛ o ye sira jumɛn ye n'o ye ka daminɛ Kati la fo Kayi ani Kɛɲɛba ninnu bɛɛ lajɛlen ko sira ninnu kɔni tigɛ ko ka sababuya kɛ siraw ma yen nɔ ani siraba kasara kɔni cayalen don nin yɔrɔ kɔfɛlen na o hukumu de kɔnɔna na ni makofɔlen ninnu kɔni kun ni gouvernement kɔni tun bɛ se ka bɛnkan kɔni sɔrɔ u ka laɲiniw na nka an b'a yira k'a fɔ kunu kɔni u ni kuma caman kɔni kɛra u ni gouvernement maaw kɔni cɛ min yɛrɛ ye k'a fɔ ko général Musa Jawara ni ale yɛrɛ kɔni ye service secret DG olu kɔni ni o makofɔlen kɔni ye ɲɔgɔn ye ko a y'a jira k'a fɔ ko u kɔni bɛna layidu taw ye ko baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ jani kalo 3 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni cɛ o hukumu de kɔnɔna la ni jɛkulu maaw ninnu kɔni sɔnna ni makofɔlen kɔni ka kumakan ma n'u kɔni sɔnna k'u ka siraw kɔni labila walasa bolifɛnw kɔni bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na wa u kɔni ye a jira k'a fɔ ko layidu min kɔni tar'o ye ko ni layidu min kɔni ma bɔ a sira fɛ ko u kɔni bɛ ko wɛrɛ kɔni labɛn don n'a nataw ayiwa an balimaw ni ne kun ye kibaruya ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la